Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fawari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Desember kalo klitan dulu samba fla ani mugan saba o bisimila mali kuna foni jabarani kan bamanankan kuna foni kene kan fon damnena amawla donya ka fo kunu alamsadun Desember kolo klitan nani samba fla ani mugan saba konnana sente jakulu ulu yere kon bola ka nyoy ke CCB ale yere kon sal konnana nyoy wa ira ka fo ko ulu yere kon bela jele ku yere kon bena hakinna kelen u yere kon ka oriyatu u yere u ka nyoy ko u yere kon ta ko flananke wa ira ka fo nyoy u yere kon kumbayre mi ure soro komi yere kon kanga lanyini ko o barako ulu yere kon latike samba fla ani mugan nani natala nyokoyen kumba o yɛrɛ kɔni kun kɔkɔrɔma donnen no ni mami ye o de ministre min ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no nafolo ko ale ni sɔrɔ ko ɲɛnɛbɔli ma ni ale bɛ wele ko Alhussein Sanu onefu mawo ulu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ u ye fɛn dɔ ko o yɛrɛ kɔni boloda mi ni ale yɛrɛ kɔni ta ko sabana o yɛrɛ kɔni bɛnna bi juma don ma Desember kalo tile 15 san 2023 kɔnɔna na ni o de ye journée scientifique ye onefu mawo ulu yɛrɛ ye nin fɛn in yɛrɛ kɔni organiser patronat o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na onefu mawo ulu yɛrɛ kɔni ye nin fɛn yɛrɛ kɔni organiser conseil national ulu yɛrɛ kɔni ye nin fɛn na ulu yɛrɛ kɔni ye nin fɛn organiser olu yɛrɛ kɔni ni fɛn organiser conseil national du patronat du Mali mani ali bɛ wele ko CNPM o yɛrɛ kɔni kɛla bi olu yɛrɛ kɔni ka sali kɔnɔ sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 9 waati wa yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ kunba caman o yɛrɛ kɔni kama ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ministre min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don kɛnyɛrɛyema olu yɛrɛ kɔni ka baara ko o ɲɛnɛbɔli ma ani baaradege o yɛrɛ kɔni waleyaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na a yamaruya o yɛrɛ kɔni kun tala ka di ale ministre ani a baara ɲɔgɔn caman a yɛrɛ kɔni kun bilasiralanen no ni conseil national du patronat du Mali CNPM ale yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ u kun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ u yɛrɛ kɔni nana ka na madame le ministre ka a ka baara ɲɔgɔn ko o jaa bolo kuma ɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan CNPM conseil national du patronat du Mali ale yɛrɛ kɔni ɲɛma ala ka foli olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale foli ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin madame le ministre ma a ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ani baara in yɛrɛ kɔni kɛcogo ɲuman a y'a yira k'a fɔ ko san kalo 12 olu yɛrɛ kɔni se ye fɛn fɛn ko olu yɛrɛ kɔni bɛ o dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don madame le ministre ale na a ka jama ma walasa nin baara ninnu olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na walasa sifinnakaw maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kalan o yɛrɛ kɔni kɛ fo ka taa se sanfɛ kalanso ma ni olu ka baara o yɛrɛ kɔni danna sira la ko u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka formation kɛ ka se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ɲɛ donna a nataw la madame le ministre ale yɛrɛ fɛnɛ ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ wagati dɔw olu yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna waati min na ale kun bɛ baara o yɛrɛ kɔni senfɛla la ko musolakaw ale ni sifinnaka denmisɛnnin musolakaw ko olu yɛrɛ kɔni ka CV bila ko o yɛrɛ kɔni kun cayalen don kosɛbɛ baara yɔrɔ la ko ale ye o yɛrɛ kɔni jateminɛ o hukumu kɔnɔna na o yɛrɛ de y'a to ale yɛrɛ sera ka wuli ka jɔ kɛ walasa u bɛ se ka baaradege yɔrɔ olu yɛrɛ kɔni dilan an ka ba Maliba o kɔnɔna na walasa maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye kalan kɛ fo ka taa se sanfɛ kalanso
muso ma ni olu yɛrɛ kɔni ma baara sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u bolola dɛmɛ n'o ye cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni baaradege in ko o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko hali ni i yɛrɛ kɔni ye baara ɲɛnɛma o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni t'a bali ko walasa i k'i ka baaradege in o yɛrɛ kɔni kɛ i bɛ se ka dɔ kɛ i yɛrɛ don n'a nataw la cogoya min na kɛnɛ a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karama kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni laɲini kɛ ka dalamagali o yɛrɛ kɔni kɛ o kɔnɔna na dalamagali olu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ kuma o yɛrɛ kɔni dila u baara ɲɔgɔn tɔw olu yɛrɛ kɔni ma ni olu yɛrɛ kɔni ye kuma caman o yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye k'a to sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka courage o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na hali n'u m'u ka baara sɔrɔ u bɛ se ka baaradegew kɛ cogoya min na ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye don n'a nataw la. An bɛ taa kɛnɛya ko o kun kan a bɛ wagati dama dɔ bɔ soso dɔ o yɛrɛ kɔni bɔlen don ni ale bɛ wele ko Deng ni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni cɛnni n'o cɛ ka jugu kosɛbɛ a yirala k'a fɔ OMS ni ale yɛrɛ kɔni ye Organisation Mondiale de la Santé ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu ye jɛkulu min ni ale ye kɛnɛya jɛkulu ye ale yɛrɛ ni bolodi ɲɔgɔnma bɛ ale ni an ka foroba kɛnɛya ko ale ni jɛya ko o yɛrɛ kɔni kun kan o bolodi ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni senfɛ arabadon décembre kalo tile 13 san 2023 kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni wulila ka se Torokɔrɔbugu ni o yɛrɛ kɔni ye an ka Sudan ɲare ale yɛrɛ kɔni commune 5 la ye wulikajɔ olu yɛrɛ kɔni senfɛ ni o yɛrɛ kɔni sera olu yɛrɛ kɔni ka kalansow la u yɛrɛ kɔni taala ma min ka yamaruya kɔnɔna la o de ye an ka kɛnɛya ko foroba kɛnɛya ko ale ni jɛya ko o yɛrɛ kɔni ka ɲɛma ale ka yamaruya kɔnɔna ye ni ale bɛ wele ko Dr Cheick Traoré u ye wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko fiyɛli u yɛrɛ kɔni taala o kɛ nɔ walasa fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko Deng o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye fiyɛli caman kɛ fiyɛli min ni o yɛrɛ kɔni fiyɛli fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ni soso ninnu olu yɛrɛ kɔni faga ko olu si latunu ka bɔ an ka marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ ko o yɛrɛ kɔni caman fiyɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye Bamakɔ marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni nin yɛrɛ kɔni kɛla ko u yɛrɛ kɔni bɛna kisi fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko Deng ale yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma u yɛrɛ kɔni ye foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔta ninnu ma u ka baara ɲɔgɔn o kɔnɔna na. MINUSMA maaw olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka fanga tigilamaaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛna miliyari 800 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni di MINUSMA maaw u ka baarakɛla kɔrɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun daga yɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka ba Maliba o kɔnɔna ma ko o yɛrɛ kɔni bɛna o yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni don ye min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ janvier kalo nata san 2024 nata la fo ka taa se san 2026 o décembre ma. Alamisa don décembre kalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kɛla journée scientifique de la néphrologie o yɛrɛ kɔni ta ko fɔlɔ ye o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan u yɛrɛ kɔni u dama ka fɛn caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko banaw ye u bɛ se ka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la o banaw olu yɛrɛ kɔni furakɛli cogo cɛnin na. Dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɛ foli ani ni tasibila ko o yɛrɛ kɔni kɛ su ni tile an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɔrɔ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ tarata don décembre kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ ni olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kun karila ɲɔgɔn na an ka jamana santiri o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko Farabugu kunnafoniya o y'a yira k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ma se ka u ka bingani wale ko olu yɛrɛ kɔni timɛ dugudenw olu yɛrɛ kɔni foli ani tasibila kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw olu ma. An bɛ taa Banjugu ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Tunkoto o yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kitakaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko kunu alamisa don décembre kalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na tileladun olu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ cɛlaka dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ cɛlaka min ni ale yɛrɛ kɔni si o yɛrɛ kɔni bɛ taa san 40 ɲɔgɔn kɔ la ko ale yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka kala turu a yɛrɛ ɲɛna keleya ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka ko caman ko o yɛrɛ kɔni
cɛ a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to cɛ in ale yɛrɛ kɔni a muso bugɔ muso min ni o yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 35 ɲɔgɔn kɔnɔ ni den 5 ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ musolaka in bolo o b'a yira k'a fɔ cɛlaka in ko ale yɛrɛ kɔni ye moto kuruwa ko o de kɛ k'a muso ko o yɛrɛ kɔni bugɔ fo ka taa muso ko o bɔnɛ ani na ko muso yɛrɛ kɔni bugɔlen kɔfɛ ni kuruwa ye k'a ye muso bugɔ fo ka a yɛrɛ kɔni dɛsɛ ko o ye muso kɔni ko o yɛrɛ kɔni cɛ ka taa n'a ye ko biri kɛrɛnkɛrɛnnenya la tu ko to ale yɛrɛ kɔni dɔkitɛriso la u ka CSCOM min bɛ yen nɔ ko muso yɛrɛ kɔni silen yen nɔ ko ala ka kalifa o yɛrɛ kɔni sera muso ma an bɛ ala deli halisa ala ka bada nɛɛma ala k'o di alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. taa korokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ sifinnaka denmisɛnnin musoman dɔ ni ale yɛrɛ kɔni si sanga ni o bɛ taa san 16 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko sifinnaka cɛ dɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka ale yɛrɛ kɔni bɔnna ani na min ni ale yɛrɛ kɔni si o yɛrɛ kɔni bɛ taa san 25 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla koroka ninnu fɛ yen nɔ ko sifinnaka denmisɛnnin ko ale yɛrɛ kɔni ko gɛrɛsɛgɛlen don o b'a yira k'a fɔ fanga tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka gendarmerie ma olu yɛrɛ kɔni ye tigɛda kɛ ni cɛ in yɛrɛ kan ka min yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale in kɛ o y'a yira k'a fɔ ko bingani wale o yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ ko fanga tigilamɔgɔ ye tigɛda k'a kan ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko kunnafoni jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ a la kun min y'a to ale yɛrɛ kɔni ye sifinnaka muso in faga. an bɛ taa kayekaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in na kaye marabolo kɔnɔna na IEFEGO olu yɛrɛ kɔni ka furakɛli o yɛrɛ kɔni daminɛna ni maa 25 ɲɔgɔn kɔni o yɛrɛ kɔni kan ka furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o yɛrɛ kɔni ka ɲɛ furakɛliw o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ maa dɔw de bɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ don nin ma ko fɔta ninnu ɲɛ ni olu yɛrɛ kɔni ye fɛn min yɛrɛ sɔrɔ ni o tɔgɔ ye ko tulu min ni u yɛrɛ kɔni b'o mun walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi tile tɔɔrɔ ma cogoya min na. kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger a bɛ wagati damadɔ bɔ kabi Niger ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔ kuraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cɛmancɛ fanga ni o yɛrɛ kɔni ye sebaya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ Niger dugukolo kɔkan kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ CEDEAO ale yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka baaraɲɔgɔnya ko o yɛrɛ kɔni ti kɛ ale ni Niger fanga kura maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni olu yɛrɛ kɔni m'u o fanga kura in ko o yɛrɛ kɔni lakodɔnya o b'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn dalajɛ caman kɛla ɲɔgɔn dalajɛ minnu ni u yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila Mohamed Bazoum ni o yɛrɛ kɔni kun ye Niger ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔrɔ ɲɛmaa ye o yɛrɛ kɔni ka maaw ko u kun olu de wele u yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn dalajɛ olu yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ Ameriki ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔw olu ye wuli ka jɔ kɛ ka tila tuguni ka delili yɛrɛ kɔni kɛ ka se Niger cɛmancɛ fanga o yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ma walasa Mohamed Bazoum ale bɛ se ka labila cogoya min na ko ni o yɛrɛ kɔni sera ka kɛ ka Mamadou Bazoum ale yɛrɛ kɔni labila ko dɛmɛ min ni o yɛrɛ kɔni kun tigɛla u ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛna segin ka na ko o yɛrɛ ko bɛna to ka waleya o hukumu kɔnɔna na CEDEAO ale yɛrɛ kɔni ye communiqué ko o yɛrɛ kɔni kɛ kunnafoniya minnu ni o yɛrɛ dila kunu alamisa don a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko baaraɲɔgɔnya minnu ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko o yɛrɛ kɔni jɔlen don fɔlɔ. Ni de kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an bɛ foli belebeleba an b'o di Amidou Guindo ma ka bɔ Mali la yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire sugu belebeleba in kɔnɔna na Amidou Guindo ale yɛrɛ kɔni ka bala bɛnnen don min ma Côte d'Ivoire sugu kɔnɔna na o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumaninw feereli ye tigɛdɛgɛ in a bɛ se ka feere Côte d'Ivoire ale n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ni maa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a kɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ fɛnɛ kɔ kan ko tigɛdɛgɛ in a bɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli belebeleba an b'a di Amidou Guindo ma ani sugu kɔnɔna mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko ala ka sugu ja Côte d'Ivoire n'a lamini an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ Amidou Guindo tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ Musa Jara yan nɔ fɔ Sénégal an b'a a n'a ka denbaya fɔ ka maliyɛn fɛn fɛn sigilen don Sénégal marabolo kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ka Sénégal bɛɛ lajɛlen ko o fɔ Musa Jara tɔgɔ la ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka foli o ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu ta cogo n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.